Lakana ko be togo min na bi an yɛrɛ ka région kɔnɔ précisément dans la région de Douadzan ka taa bila Boni fo Mondoro. L'information que nous avons aujourd'hui pour le moment hakilisigi tɛ yen mun na sira min tigɛra Douadzan ni Gosi cɛ sira tigɛlen bɛ yen hali sisan a ma dayɛlɛ fɔlɔ. Population bɛ ka munumunu de Gandamiya fɛ ka na Mondoro ni Gosi donc o sira kɔni ka gɛlɛn hali bi na o sira tigɛlen de don. Boni fana a dugu tɛ don min na o fana hali bi a tɛ don. O datugulen don. Maintenant an fana ye communiqué ninnu mɛn an b'a mɛn réseau yɛrɛ sanfɛ armée ye an ci u ye serment yɔrɔ dɔw ci ka mobili dɔw minɛ an y'a mɛn goudron fana u bɛ ka déminer tile fila in na u b'a labila. Maintenant an tɛ yen nɔ ka population lakana ou bien ka kɛlɛ kɛ ka taa juguw kɛlɛ o ye sɔrɔdasi yɛrɛ ka baara ye. Donc n'i y'i ka baara kɛ a ma se kuma ma bi an ye dɔ kɛ kuma in na ce qu'on a besoin c'est du concret. A ma se i ka kuma caman fɔ n'i y'i ka baara kɛ population yɛrɛ mɔgɔ bɛ fɛn mun na ka se ka da i hakili latigɛlen i bɛ wuli i hakili latigɛlen i bɛ voyager fana i hakili latigɛlen mɔgɔw mɔgɔ bɛ nin de la n'a a kɛra fana aw tɛ fɛn fɔ olu yɛrɛ de bɛ bɔ k'a fɔ bi kɔni alhamdulillah kunu ni bi tɛ kelen ye bi ka fisa olu yɛrɛ population de b'o fɔ mais e yɛrɛ bɛ wuli k'a fɔ tuma bɛɛ n ye yan ci n ye nin minɛ n ye nin kɛ hali n'a bɛ ka kɛ a ma se i k'a fɔ parce que i ka baara de don i saralen b'o de kama o y'i ka baara de ye donc jamanaden bɛɛ normalement kan ka a yɛrɛ ka baara kɛ i bilala min na i bɛ sara min ta min kama. Mun de bɛ sen na nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na. En réalité ne y'a fɔ cogo min na population mɔgɔ bɛ fɛn mun na ni baara kɛra dɔrɔn olu yɛrɛ b'a fɔ olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ b'a ye a ma se mɔgɔ k'a fɔ ɲɛna donc u mɔgɔ bɛ min na o ye ka se ka taa u ka forow taa sɛnɛ kɛ samiya fana a filɛ nin ye a daminɛna yɔrɔ dɔw la yɛrɛ caman de hakili latigɛlen tɛ k'a fɔ ɲinan sɛnɛ nin u bɛna se k'a kɛ wa. Donc nin bɛɛ hakili fila de bɛ population na donc an mɔgɔ bɛ min na ni fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye population lambda yɛrɛ hakili ka sigi parce que population lambda kɔni u tɛ ka état kɔnɔ fɛn wɛrɛ la ni sécurisation nin tɛ u tɛ ka état ka sara kɔnɔ u tɛ fɛn wɛrɛ kɔnɔ na olu yɛrɛ de bɛ taa u ka sɛnɛw kɛ u bɛ taa u ka jagow kɛ u bɛ taa u ka mɔniw kɛ pour que u ka se k'u ka denbaya labalo maintenant sira ninnu ka se ka libérer u hakili ka sigi u ka se ka u yɛrɛ ka baara kɛ u mɔgɔ b'o de la o dun ma sɔrɔ fɔlɔ jusqu'au moment où je vous parle hakili latigɛlen tɛ.